waleɲuman dɔn o bɛ kɛ nin waati in na ka maliden bɛɛ lajɛlen k'o lasɔrɔ bi ni y'an ka don kibaru waati selen. Bi don kibaru kɔnɔna la, ka bɛn ni avril kalo tile 5 ye san 2023, Mali finitigilakaw olu ka pankuru min bɛ n'o ye avion de chasse ye, ale kɔni ye Kidali sankolo ka se ka o lamunumunu. A kɛra kun min na, an n'an da don an ka wɔrɔ kɔnɔna la. Ka fara o kan halisa, banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la, Mali finitigilakaw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ poste min na n'a bɛ fɔ o ma ko ayiwa poste de sécurité Zanbugu, binkanni wale taara k'u sɛgɛrɛ bi yɛrɛ. An bɛna da don fɛn na ka wɔrɔ kɔnɔna la. Ka fara o kan, dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔ, san kelen ale kɔni bɛ jamana kɔ kan bi. Ayiwa, min ye a ka tɔndenw ye sadi fo ka taa se arajo Kayira ma, olu kɔni ye sigi kɛ, sigi min n'a bɛ fɔ o ma ko conférence de presse, yaasa ka se ka walawalali kɛ. An bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana la. Ka fara o kan, an bɛ taa jamana kɔ kan, farafinna farajɛla, kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ, an b'o olu fara an ka walawalaliw kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na, Mali finitigilakaw olu kɔni donn'u ka pankuru kɔnɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko avion de chasse, ayiwa, ka se ka Kidali sankolo k'o lamunumunu. O min n'o o kɛra, ayiwa, maa caman y'a fɔ Mali finitigilakaw olu ka montée en puissance min kuma bɛ ka fɔ nin ye, halisa ka se ka o da kɛnɛ kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲɛna. Nka o min yɛrɛ kɔni kɛra, pankuru ka panni min kɛra, ayiwa, Kidali min n'o o ye banbaci kɔrɔw ye, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigilen yɛrɛ kɔni ma to ten. A bɛ fɔ min ma ko tir de sommation, n'o ye ka se ka lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ, olu fɛnɛ y'o kɛ, ayiwa, ka ɲɛsin n'o ye pankuru ninnu yɛrɛ kɔni ma. Ma o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ, Kidali ta kɔfɛ, a yira k'a fɔ ni pankuru kelen a taara fo Ber Amasani Amasini fo ka taa se Anafisi yɛrɛ kɔni ma. Maa caman yɛrɛ kɔni fana y'a bila hukumu min kɔnɔna la, o de ye Azawad olu kan k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya min n'u u b'o o ɲinina ka se ka o fêter ka bɛn ni avril kalo tile 6 ye, n'o ye bi yɛrɛ kɔni ye. Nka nin baara min yɛrɛ kɔni kɛra, a ma bali min ye Azawad musow ni cɛw olu yɛrɛ kɔni ka bɔ ka se ka min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye Azawad tɔgɔ la, wa ka se ka o kɔni k'o ɲɛnamaya. Halisa an bɛ to banbaci kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Mali finitigilaka min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani, Kolokani olu ka poste min bɛ nɔ Zanbugu, ka bɛn ni avril kalo tile 6 ye san 2023, sɔgɔmada 4 heures du matin yɛrɛ kɔni, banbaci wale kɛbaw olu kɔni sɔrɔla moto sanfɛ, u taara ka taa bin n'o ye poste de sécurité min bɛ Zanbugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa kɛnɛ in kɔni kan, i b'a ye maa duuru olu kɔni ni binna, maa fila o ye jamanaden nanamasumalenw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko civil. U taara ni mobili fɛnɛ ye n'a bɛ fɔ min ma mobili Toyota Yaris, ni o tun ye ayiwa Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ta ye. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na, ka bɛn ni avril kalo tile 5 ye san 2023, min bɛ tali kɛ parti Sadi fo ka taa se arajo Kayira yɛrɛ kɔni ma, olu jabala kɔni na, u ye sigi kɛ, sigi min n'a bɛ fɔ min ma ko conférence de presse. O conférence de presse kɔnɔna la, kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ u ɲɛkɔrɔ yaasa min ye ka ɲɛfɔli kɛ. Ɲɛfɔli a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko yɛrɛ kɔni ma. Dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko, u ka fɔ la, ale kɔni ye min ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni kanuba ye, Mali kanuba yɛrɛ kɔni fɛnɛ don. Wa maliden, Mali cɛsirilen, maa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛsirilen don yaasa faso a kana bɛ se ka labila cogoya min na, a bɛ bɔ jugu yɛrɛ kɔni bolo. Nka Umaru Mariko, waati tɛmɛlen, a ye kuma min fɔ n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mura, ayiwa, wale min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ, ni a y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kɔni binna maliden nanamasumalenw dɔw kan, o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra, o de kɛra sababu ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan. O min ni o kɛra k'a da a ta o don na ka na bila fo bi la, an b'o o san kelen na, yaasa maaw kana ɲinɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a ka baara kɛlenw olu yɛrɛ kɔni kɔ, yaasa maaw kana ɲinɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru yɛrɛ kɔni kɔ, a ka tɔndenw fo ka taa se arajo Kayira yɛrɛ kɔni ma, olu yɛrɛ jabala la, u ye sigi kɛ. Sigi min kɔnɔna la, u y'u da don a kuma ninnu caman na ka se ka ɲɛfɔli k'olu la, ani ka se ka dɔgɔtɔrɔ Umaru yɛrɛ Mariko ale yɛrɛ ka kumaw yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ. Nka ladɔnniyali la, ayiwa, sigi bɛ tali kɛ ka bila min ye san kelen mumɛ k'o dafa dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko, ayiwa, hali n'o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kanu a b'a la, Mali dɛmɛli a ka d'a ye, nka bi, ayiwa, Mali ɲɛmɔgɔw olu ka taabolo n'u ka kɛwale kɔni kɛlen bɛ sababu ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan, an kɛrɛnkɛrɛnnenya la, nka an bɛ to Sahel jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. I b'a ye min bɛ tali kɛ nansara jamanaw la ka se fo Lameriki jamana yɛrɛ kɔni ma, a yelen bɛ k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛnbɛnbɛn ni o bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔ kan. A kun de ye yaasa ka se ka gɛlɛya k'o ta k'o ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma cogoya min na. I b'a fɔ waati tɛmɛnlenw, Lamerikɛn jamana olu yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni labɛnnen bɛ, kɛlɛkɛminɛn caman o yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni bolo. Maa caman fana kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye Lameriki jamana kɔni da donn'u la cogoya min na, o b'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka binkanni wale de kɔni ta ka o jamana kɔni yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ. Nka kuma la, o wale o de bɛ ka ye dɔɔni dɔɔni, bari minnu sɔrɔla, olu y'a jira k'a fɔ Lameriki jamana fo ka taa se nansara jamana wɛrɛw ma, olu yɛrɛ kɔni bɛ labɛn na min ye ka se ka ayiwa wale dɔw ta ka Mali jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ, n'o o ye tali kɛ min ye pankuru ka se ka kasara lase olu ma, hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra dunan pankuru ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, yaasa ka se ka Mali yɛrɛ kɔni jalaki. Nka u kɔni sigilen bɛ bi Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ. An bɛ taa min bɛ tali kɛ Chine jamana kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka jamana ɲɛmaa ni o ye ayiwa Xi Jinping ye, ale kɔni ye Faransi jamana ɲɛmaa ka se ka o fana yɛrɛ kɔni bisimila. A taara ka taa taama la Chinois jamana yɛrɛ kɔni fɛ yen. Nka taama in fana na, a kɔni y'i da don kuma dɔ la, a ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka min bɛ ka binkanni wale kɛ ani maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka a dɛmɛ, o ko aw bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔlɔ ni aw ka gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, bari ka d'a kan e ka dɛmɛ o de bɛ ka kɛ sababu ye binkanni wale min ni a bɛ k'o kɛ ka se ka san yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la. An bɛ taa Turki jamana kan, olu fana ka jamana ɲɛmaa n'o ye Erdogan ye, ale ye laseli kɛ, a ko an kɔni mankunlen o yɛrɛ kɔni o tɛna to bilen, bari ka d'a kan anw ka misiri min n'o bɛ Jérusalem, ayiwa Israël jamanadenw olu yɛrɛ kɔni taara ka maaw to seli la, ayiwa k'u gɛn k'u b'u ka seli la, ayiwa ka taama anw ka misiri yɛrɛ kɔni kan, misiri min ayiwa ni o ye silamɛw niyɔrɔso ye, silamɛw yɛrɛ ka yɔrɔ belebele don, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye min bɛ tali kɛ Al Aqsa ale misiri la Jérusalem, o min n'o o kɔni kɛra ko Israɛlkaw olu kɔni ye dantɛmɛ wale yɛrɛ kɔni kɛ. O kama olu kɔni mankunni yɛrɛ kɔni tɛna se ka to silamɛ kelen kelenna a bɛɛ lajɛlen. Ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o jidi k'an ka ja ninnu k'olu cari, diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na. An b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna Fatumata Tarawele ale ni Adama Jalo. Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.